Maskalo la samba kelen kɛmɛ kɔnɔntɔn bi kɔnɔntɔn ani kelen maskalo la san ba fila ani mugan fila san bi saba ni kelen Mali démocratie bilala sen kan o de hukumu kɔnɔna na parti min bɛ wele ko ADEMA olu ye lajɛrɛ kɛ sibiri tɛmɛnin ni o maakɔrɔ dɔw ye ka da gɛlɛn bi an ka jamana ani CEDEAO jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ min kɛra sababu ye ka embargo bi an ka jamana kan walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o gɛlɛya ninnu na cogoya min na bɛnkan ye jumɛn ye de ye Sunkalo ale mana cogo ka ban fɛn min ye baara caman ye olu bɛ ɲɔngari i n'a fɔ an ka dumuni feerelaw gɛlɛya caman bɛ olu kan nin waati in na ninnu bɛ tali kɛ an ka su in na bakurubaw kan an bɛna dɔ fara minnu kan ka lasew ma a y'aw bisimila an ka kunnafoni bulon kɔnɔna na an bɛ segin k'aw fo kokura Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw fɛn bɛ k'an lajɛ nin wagati in na an b'a fɔ an ni ɲɔgɔn kuma an mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i n'a fɔ an da sera ma an ka bakurubaw la cogoya min na Maskalo la san ba kelen kɛmɛ kɔnɔntɔn ani bi kɔnɔntɔn ni kelen Maskalo san ba fila ani mugan ni fila ɲinan y'a san bi saba ni kelen démocratie o bilala sen kan an ka jamana kɔnɔ o de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye parti ADEMA ye olu kɔni ye lajɛrɛ kɛ sibiri tɛmɛnen ka kɛɲɛ ni avril kalo tile fila ye san ba fila ani mugan ni fila ni maa minnu yɛrɛ kɛra Maskalo la san ba kelen kɛmɛ kɔnɔntɔn ani bi kɔnɔntɔn ni kelen hakilinaw tabaga ye ka se ka kunnafoniya kɛ ni olu ye walasa se ka faamali jɔnjɔn sɔrɔ la Umaru Koyita an ka jɛ k'ale ka sɔrɔlenw lajɛ san bi saba ani kelen o kɔni tɛmɛnen kɔfɛ Mali kɔni bɛ ka sira ɲini hali walasa ka se ka a ka bɛjɛ fanga k'o kɔri kɔkɔrɔma don ni ka o ɲɛnamaya kosɛbɛ o hukumu de kɔnɔna na min kɔni ye ADEMA PASJ ye ale kɔni ye lajɛrɛ dɔ sigi min kɔni kɔnɔna na min ye mɔgɔ minnu kɔni ye wulikajɔ kɛ walasa bɛjɛ fanga o bɛ se ka waleya Mali kɔnɔ cogo min na n'a bɛ fɔ olu ma ko les acteurs de 1991 olu kɔni de kɛra sababu ye ka nin lajɛrɛ in kɔni layamaya kumakun yɛrɛ kɔni tun ye min ye o kɔni tun ye ko ka taa 1991 la ka taa bila 2022 la min kɔni ye san ba kelen ani san kɛmɛ kɔnɔntɔn ani bi kɔnɔntɔn ani kelen o san ye ka taa bila san ba fila ani mugan ni fila la ko k'a yira k'a fɔ min kɔni ye Mali bɛjɛ fanga ye ale kɔni ye san bi saba ani kelen sɔrɔ o hukumu de kɔnɔna na ko an bɛ yɔrɔ jumɛn de la ka taa a daminɛ la ka na bila bi de la lajɛrɛ in kɔni kun ye min ye k'a yira k'a fɔ mɔgɔkɔrɔ minnu kun bɛ yen n'olu kɔni ye wulikajɔw kɛ walasa bɛnjɛ fanga o bɛ se ka na Mali la cogo min na olu bɛ se ka kɛ sababu ye cogo min na ka u ye ko minnu ye depuis a wagati la ka na bila bi la u bɛ se k'o tila o ni sifilakaw cɛ cogo min na walasa denmisɛnnin minnu bɛ yen sisan u bɛ se k'u jɔyɔrɔ fa Mali jɔli la cogo min na. An bɛ se ka min fɔ 1991 ka dɔn mɔgɔ ka dɔn kɛlɛba de kɛla pour que Musa Tarawele kɛ gɛrɛntɛfɛn ka bin a kɛlɛ ma nɔgɔya kabini Modibo Keyita minɛna 1968 fo ka taa 91 ma malidenw ye kɛlɛ caman kɛ kɛlɛ sugu caman baarakɛlaw ekɔlidenw sɛnɛkɛlaw mɔgɔ caman bɛɛ ye kɛlɛ kɛ k'a fanga dafiri. An bɛ ADEMA de kɛra parti fɔlɔ ye démocratie nalen min ye jamana mara u ye san 10 kɛ coup d'état ma kɛ olu de la sinon san 30 kɔnɔna na coup d'état 3 yera a dun b'an ka sariya sun kɔnɔ n'o ye an ka constitution ye k'a fɔ ko coup d'état a kɔnnen don ko coup d'état kɛwale don yafa tɛ se ka kɛ min ma an bɛ se ka mun de b'an bɔ nin bɛɛ kɔnɔ parce que an b'o de fɔ an tɛna se ka kɛ coup d'état lapasaba ye anw b'a dɔn fana coup d'état tɛ jamana si labɔ nɔgɔ la. Nin lajɛrɛ in hukumu kɔnɔ kuma kɛra fɛn caman kan fɛn minnu kɔni ye n'a bɛ fɔ minnu ma ko les acquis min kɔni kɛra sɔrɔ fɛnw ye i n'a fɔ bɛjɛ fanga nalen kɔfɛ Mali kɔnɔ a kɛra sababu ye ka nafa min lase an ma ani kɔlɔlɔ minnu fana bɔra a lani la ani fana u kumana Mali kɔni ka mara ale ni fanga kɛcogo ani fana min ye parti politiques olu ka kasabiko ani min kɔni ye yuruguyurugu ye ani kalataw ale ni min kɔni ye lakana o siraw ye. A kɛra kun min kama yali o kun o sɔrɔla wa walima a ma sɔrɔ ne ko yɛlɛma kɛra fɛn fɔlɔfɔlɔ min kama o ye bɛjɛ fanga o ka sigi an ka jamana kɔnɔ mɔgɔw ka hakɛ o ka dɔn sariya la ni an b'o wele liberté droit et démocratie o bɛɛ lajɛlen kɛra. Donc n bɛ fɛ ka mun fɔ an ye moment donné mɔgɔw de ye waleyaw kɛ olu mɔgɔw de kan ka identifier k'a fɔ e de ye nin waleya kɛ nin waleya ma bɔ a sira ɲuman fɛ sinon ko démocratie nana ni ko caman fana an ka jamana kɔnɔ n'i ye jamana ta k'a lajɛ bi Mali jamana Bamako Mali kɔnɔna la an ye furakɛli yɔrɔ sɔrɔla sigida bɛɛ la bi n'a bɛ fɔ o ma ko CSCOM démocratie de nana n'o ye maliyɛn tila bɛɛ bɛ taa école la bi démocratie de nana n'i y'a ta k'a jateminɛ yanni démocratie cɛ pour que ka se ka se second cycle dɔrɔn na f'i ka taa duguba kɔnɔ
pour que se ka se lycée la f'i ka na Bamakɔ mais bibi na lycée bɛ fan bɛɛ école bɛ fan bɛɛ fɛ maintenant peut-être que régime minnu nana kɔfɛ u kun kan ka baara wɛrɛw kɛ pour que professeur ya ko ni fɛn dɔw sinsin jamana kɔnɔ o bɛɛ ye bɛɛ n'i ka baara de bɛɛ n'a ka régime bɛɛ n'a ka bilan de k'a yira k'a fɔ min kɔni ye bɛjɛ fanga o ko ye Mali kɔnɔ o kuma kɔni o ma ban fɔlɔ barisa kuma caman kɔni bɛ ka kɛ o ko o da la min kɔni kɔnɔna na mɔgɔw tɛ ka ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ. Kada gɛlɛn bi an ka jamana ani CEDEAO jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ min kɛra sababu ye ka embargo bi an ka jamana kan yalima bɛnkan jumɛn ne sɔrɔla jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogoya min na walasa se ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ la Julien Jakite ale ni Umu Kone an ka jɛkulu ka sɔrɔlenw lajɛ. Kabrini janvier kalo tile 9 ɲangili bere ale kɔni talen no ka an ka jamana sɛgɛrɛ CEDEAO maaw fɛ sira caman kɔni taamana walasa fɔ ka bɛn ale bɛ se ka sabati cogoya min na nka o bɛɛ n'a ta olu si ma se ka sira sɔrɔ maliyɛn caman ŋaniya kɔni ye fɔ ka bɛn o bɛ se ka sɔrɔ nin ko in dala cogo min na a dɔ la fɛn min kɔni ye lamɛrikaw ka lasigiden ye ale fɛnɛ i sen don nin taama in kɔnɔ ni o bɛ nin waleya in yɛrɛ sɛbɛnciya o kama sa an ka politikitɔn maa dɔ ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye bi Mali kan ka mun de kɛ yasa an ka bɔ nin gɛrɛntɛ kɔnɔna la ne hakilina fɔlɔ ye min ye o ye k'a fɔ sigi ka fɔ ko gɛlɛyara cogo o cogo n'aw sigira aw bɛ se ka bɔ da sɔrɔ la mais n tɛ sigi ka n da don kuma la o bɛ ko gɛlɛya bon ko gɛlɛya fana a tɔnɔ ye mun de ye est-ce que bi maliyɛnw o nafa b'an kan o nafa t'an kan fɛn dɔ bɛ yen nɔ f'an ka jateminɛ k'a fɔ mɔgɔ bɛ se ka bɔ ko la ka sɔrɔ i ma kɛ ni gɛlɛya ye donc an ka nɔgɔya tɛ k'a fɔ ko siran don mais nɔgɔya ye mun ye o ye sigikafɔ de ye sigikafɔ fana fo sigikafɔ kɛ ni danaya minɛn de ka kuma dayɛlɛ bɛɛ k'i hakilina fɔ bɛɛ se ye min ye Mali bɛ se ka min bila an k'o fɔ an tɛ se ka min bila an k'o fɔ olu fana bɛ se ka yɔrɔ min bila olu fana k'o fɔ olu bɛ se ka yɔrɔ min ta o fana k'o fɔ mais tant qu'an ma sigi k'o fɔ k'a fɔ sigi ka baara la a tɛ se ka ɲɛnabɔ donc ko foyi tɛ se ka nɔgɔya o kɔnɔna la ka nin waleya ninnu kɛ ni sababu ye fɔ ka bɛn ale bɛ se ka sabati cogoya min na ka an ka jamana bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ o kunnafoni de bɛ taa n'a ye an ka jamana marabolo kunnafoniyaw la minnu bɛna walawala Kanja Tarawele fɛ an ka jɛn ka bi sɔrɔlenw lajɛ. A y'aw bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la an bɛ taa Kulukoro mara la sifinnaka 17 bɔɲɔnko olu le kɔni sugandira u ka baaraw kadira kɔnɔ min bɛ tali kɛ sɔrɔ o musaka kan fɔ ka taa se seko ani dɔnko ma ni a kɛra martikalo tile 30 san 2022 ka sanga ni su kɛrɛnkɛrɛnnen min ni o sigira dɔkɛlaw kama Kulukoro ale yiriwa bunakun kan min ta ko fɔlɔ don nin su in labɛnbaw ye a yira k'a fɔ a kun de ye yaasa ka jɔnjɔn ta ka di maaw ma maa minnu kɔni bɛ ka u sen don Kulukoro yiriwa baaraw la kabi san caman u ye waleya caman ɲɛsin ni maa ninnu ma yaasa u bɛ se ka u cɛsiri cogo min hali bi u ka baaraw fɛ ni jɔnjɔn din a hakilina bɔra Kulukoro sifinnakaw olu ka jɛkulu la an bɛ taa Segukaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Manantali ale sɛrɛkili la Manantali kalandenw bɛ baarabilancari la kabi marisi kalo tile 29 san 2022 ni baarabilancari kun kɔni bɔra fɔ ɲɔgɔn kɔ la min kɛra Manantali lycée public kalanden dɔ fo ka taa se a lakɔli karamɔgɔ dɔ ma a dabɔra fɛn min na o de bɛ tali kɛ lakɔli karamɔgɔ ko ale kɔni ye a ban kalanden a ka don ni ji ye kilasi kɔnɔ kalanden min ni a ye maa don ale fana ye wele bila kalanden tɔw ma yaasa u ka bɔ cogo min wele bilalen gendarmulakaw ma u ye kalanden ani a nafabaw bɛ minɛ ni ka u kɛ kaso la o hukumu na kalanden dɔw bɔra ni ka baarabilancari ka o kɛ kuma ɲɔgɔnyaw kɔni bɛ sen na yaasa bɛn bɛ se ka kɛ cogo min kalanden ninnu ka don ka kalan kɛ ka kunnafoni kuncɛ an bɛ taa Gawukaw fɛ kunnafonidiso min bɛ yen ni o bɛ wele ko DIRPA ale ɲɛma Colonel Sulemani Danbele ale ye hakilina falen kɛ ni kunnafonidila dɔw ye minnu bɔra Gawo Burem ani Ansongo ka sanga ni martikalo tile 31 san 2022 Colonel Sulemani Danbele a ye kunnafonidila ninnu hakili jigi k'a fɔ ko u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana basigi ale bunakun kan wa ka tila ka wele bila u ma ko u ka baaraw kɛ jɛlenya kɔnɔ yaasa basigi o na se ka sabati cogo min na a tilara k'a laɲini kunnafonidila ninnu fɛ yaasa u ni finitigilakaw u na se ka u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa ka bamanciya wale fo ka taa se lakanabaliya k'o kalaya ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o bɛ dan sigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la
o kunnafoniw tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ fɛn min ye kurantigɛ ale fanga ka bon kosɛbɛ an ka faaba kɔnɔ min kɛlen bɛ sababu ye ka gɛlɛya caman lase bolola baarakɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnɲana minnu bɛ kun dilan o de hukumu kɔnɔna na an ka kunnafoni na Fadi Talifi Mayiga ale ni Fatumata Jalo olu ye wuli ka jɔ kɛ ka se a maa dɔw ma an ka jago ka bi sɔrɔlenw lajɛ. Ni kurantigɛ banbali min bɛ ka kɛ Mali jamana kɔnɔna ni wagati na a kɔni bɛ ka gɛlɛya caman lase kungilannaw ma min kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ka u bali u ka baaraw la o de hukumu kɔnɔna na kungilanna dɔw da kɔni sera u ka gɛlɛyaw ma. Kurantigɛ kuma dɔw la kurantigɛ a bɛ je an kan dɛ n'a fɔra an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ souvent kurantigɛ bɛ je an kan parce que an ka baara ye salon baara de ni kuran tɛ yen dɔrɔn kuma dɔw la baara tɛ se ka kɛ baara dɔw bɛ yen ni kuran baara tɛ olu tɛ se ka kɛ yɛrɛ de borosini b'o la liseli b'o la sisan nati ninnu don an bɛ se k'olu kɛ hali ni kuran tɛ mais a bɛ se ka ni kuran yɛrɛ tɛ yen ni mɔgɔ nana sisan ale bɛ fɛ ka borosini kɛ ni kuran tɛ yen ale bɛ taga kɛ parce que kuran tɛ yen nɔ fɛn kɔni a kɔni tɛ k'an ka fɛn jeni a tɛ k'an ka fɛn jeni mais an ka wari ko kɔni kuma dɔ la a bɛ jouer o kan parce que an tɛ wari sɔrɔ kurantigɛ in kɔni u ka camanba de bɔ a la u ka camanba bɔ a la yɛrɛ de fitini ma don fɔlɔ kurantigɛ a bɛ ka juguya n'a donna a bɛ juguya ka tɛmɛ nin kan dɛ u ka camanba de bɔ a la kurantigɛ filɛ nin ye a bɛ kasaraba de lase mɔgɔ ma a bɛ se ka kɛ a bɛ dɔw ka minɛn jeni parce que caman ka baara yɛrɛ fanba ye kuran de a bɛ se k'a tigi ka fɛn dɔ jeni a b'a ma ko sa mais tout le temps kuran bɛ ka tigɛ a bɛ tigɛ a bɛ na a bɛ tigɛ a bɛ na bon a bɛ se ka tiɲɛniba ladon mɔgɔw kun n'u sera ka camanba bɔ a la o bɛ diya an ye yɛrɛ. Kurantigɛ in gɛlɛyaba de bɛ an ka baara la n'i ye kiliyanw kunkolo ko ka na sɔrɔ kuran tigɛlen don a jali bɛ gɛlɛya i tɛna se k'a pɛn k'a fɔ k'i bɛ tugu k'a la ko a ka se ka manamana k'a ni sankɔrɔta k'a tiɲɛ o bɛɛ ye gɛlɛya dɔ ye wa minnu bɛ olu baaraw yɛrɛ kɛ n'olu bɛ don kuranw na a bɛ se ka olu yɛrɛ fana tiɲɛ kiliyanw yɛrɛ ka fanfɛla fɛ n'a fɔra k'u bɛna u ka wari de sara ka u kunkolo dilan ka tila ka na u sigi funteni na e ma dɔn u ma nɔgɔ a kɔni gɛlɛya bɛ anw kan yɛrɛ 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 de n'u sera k'a lajɛ ka se ka fɛɛrɛw sɔrɔ yaasa a koɲɛ bɛ se ka nɔgɔya cogo min na kurantigɛtigɛba in dɔ ka bɔ a la o bɛ diya an ye soni kɔni nin man ɲi. Ni kuran tɛ an tɛ se ka baara yɛrɛ kɛ parce que an ka baara yɛrɛ baselen ni kuran kan an ka baara yɛrɛ baselen ni kuran kan ni kuran tɛ yɛrɛ baara tɛ se ka kɛ baara bɛɛ bɛ jɔ imagine ni kuran tigɛra sɔgɔma fo sufɛ i ka journée bɛɛ le tiɲɛna ten donc vraiment ni kuran tɛ yɛrɛ vraiment foyi le tɛ se ka kɛ tuguni baara bɛɛ le bɛ jɔ donc a temps arrangé yɛrɛ voilà an ka client bɛ na o bɛ tila k'o kɔsegi ka taga parce que kuran o bɛ na sɔrɔ kuran tɛ yen voilà donc vraiment nin ma nɔgɔ an bolo quoi problème bɛ yɔrɔ min na il faut que autorités ka essayer ka lajɛ voilà n t'a dɔn ni paniw le bɛ ou bien mun de bɛ il faut que u ka essayer ka régler voilà pour que ko bɛɛ ka nɔgɔya quoi pour que mɔgɔ kana ka se ka baara kɛ voilà parce que ni courant tigɛra ten wala fɛn bɛɛ le bɛ jɔ yɛrɛ activité bɛɛ le bɛ jɔ i est obligé de k'i sigi sɔgɔma fo sufɛ parce que courant tɛ parce que ni courant tɛ an tɛ se ka foyi le kɛ fɛn bɛɛ le bɛ jɔ voilà donc n bɛ ka autorité o deli quoi o ka essayer ka lajɛ quoi voilà parce que courant ko nin vraiment courant ko bɛ bɛɛ arranger quoi ni courant tɛ vraiment mɔgɔ tɛ se ka foyi le kɛ quoi. Ni kungilanna ninnu ka laɲini min ye o de ye ka fɛɛrɛw sigi sen kan cogoya min na ni kurantigɛ bɛ se ka dabila. Sunkalo ale mana jɔ ka ban baara caman olu kɔni bɛ sumaya kɛrɛnkɛrɛnnena min bɛ tali kɛ dumuni feerelaw olu ka baara kan o de hukumu kɔnɔna na an ka kunnafoni na Penda Siribe ale ni Maisata Jalo olu ye wuli ka jɔ kɛ ka se dumuni feerela dɔw ma an ka jago ka sɔrɔ olu lajɛ. I n'a fɔ silamɛya jɔsen b'a yira cogoya min na sunkalo ale ye kalo ye maa b'i yɛrɛ minɛ kalo min kɔnɔna na ni ka segin Ala ma o de y'a to dumuni o bɛ kɛ sufɛlaw de fɛ min kɛlen don sababu ye ka restaurantigiw k'olu ka clients dɔgɔya. Bon an kɔni an bɛ yan ka feere kɛ marché kɔni tɛ don o don an bɛ dɔ bɔ dumuni na mɔgɔ bɛɛ la marché tɛ wa bon an ye caman de bɔ a la et puis clients dɔgɔyara parce que mɔgɔ bɛ sun na caman bɛ sun na wa non a tɛ kelen fɔlɔ ka fisa ni sisan wa bon an bɛ feere kɛ sufɛ mɔgɔ bɛɛ la marché tɛ fɔlɔ la an kun bɛ feere min kɛ camanba de bɛ bɔ o la caman bɔra o la yɛrɛ de sisan an bɛ dɔɔnin dɔɔnin de kɛ sisan wula fɛ kɔni an bɛ dɔɔnin feere an bɛ mɔni ni kangaliba ninnu feere wula fɛ o ka fisa dɔɔnin mais tilefɛla kɔni o problème kɔni o nɔgɔyara an b'an débrouiller dɔɔnin dɔɔnin
an bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ a la yɛrɛ de gɛlɛya b'a la sisan a ko ma nɔgɔ sisan dɛ mais an b'an débrouiller dɔɔni dɔɔni yanni a ka tɛmɛ komi sunkalo kalo 1 de don. Bon an bɛ ka feere kɛ dɔɔni dɔɔni caman bɔra feereta la depuis sunkalo ma don yɛrɛ caman bɔra feereta la bon sunkalo in de ka jugu ni sunkalo tɛ an bɛ hakɛya min tobi sisan an bɛ min tobi tiɲɛ na a ka dɔgɔ dɔɔni dɔɔni sisan yɛrɛ fɛn tɛ sɔrɔ i kɔni bɛ dɔɔni feere dɔrɔn i ni denw yɛrɛ ka se ka dɔɔni dɔn a banna n'a ye dɔɔni dɔɔni nasɔngɔ sɔrɔla tun a bɛ t'o kɛ sini ta ye. Nga nin kalo in kɛra sababu ye ni restaurantigi dɔw fɛnɛ ma u ka sunakari dumuni dilan min b'a to u bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ k'a fara u ka sɔrɔ dɔgɔyataw kan. Sunkalo in na ne bɛ feere n b'a daminɛ sɔgɔma fo wula fɛ n bɛ mɔni ni kangariba de feere wula fɛ kini kɔni n t'o feere wula fɛ ani sogonaji ninnu an b'olu feere sisan kɔni wula fɛ tilegan fɛ an bɛ kini dɔɔni tobi ani to dɔɔni an kɔni b'o kɛ sisan a bɛɛ ye dɔɔni dɔɔni de ye sisan kɔni. Ne misisen dɔɔni dɔrɔn de tobi parce que tiliya man ca kosɛbɛ bon sunkalo de fɛ n bɛ to ka misisen feere wulada fɛ sunkalo fɛ san tɔw la an bɛ min tobi ɲinata caman bɔra la parce que kabi sunkalo yɛrɛ daminɛna kunun de dɔw nana naji ɲininkali kɛ mais franchement wari de tɛ mɔgɔw client yɛrɛ ko wari t'u bolo u bɛ kule la yɛrɛ ko wari tɛ yen dumuni ka di mɔgɔw ye mais wari tɛ yen o de ye feere in yɛrɛ gɛlɛya an bolo kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Ni restaurantigi ninnu olu y'a yira k'a fɔ ko sunkalo in nana fara gɛlɛya wɛrɛ de kan bawo diɲɛ gɛlɛyalen don sisan k'a sababuya kɛ dumunifɛnw da gɛlɛyali ye. O kunnafoni ne bɛna taa n'an ye an ka jamana ko kan kunnafoniw na minnu bɛna walawala Penda Sidibe fɛ an ka jɛ k'a ka bi sɔrɔlenw lajɛ. Burkina jamana ɲɛmaa Lieutenant Colonel Paul Henri Sandaogo Damiba ale ye CEDEAO maa dɔw bisimila o min ɲɛmaya tun bɛ u ka commission président Jean-Claude Kassiburu bolo ni maa cilen ninnu nana CEDEAO jamana ɲɛmaa Nana Akufo-Addo ale ka ci dɔ de lase min kɛra CEDEAO jamana ɲɛmaaw ka ɲɔgɔnye dɔ senfɛ Jean-Claude Kassiburu y'a yira k'a fɔ ko ci in bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kumaɲɔgɔnya mun kɛra CEDEAO maaw ni ɲɔgɔn cɛ ni ɲɔgɔnye in senfɛ marisi kalo tile 25 tɛmɛnen na. Kongokaw fɛ yen nɔ RDC u ka jamana ɲɛmaaw ani ONU ka finitigilakaw MONUSCO olu ka ɲɛmaaw olu ye tasibila kɛ sibiridon casque bleu 8 minnu bɔnɛn'u nin na tarata tɛmɛnen na avion bidon senfɛ Rutshuru o mara la yen min Kongo finitigilakaw FARDC ale di Bamanci M23 maaw bɛ kɛlɛ la Kongo jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ ko ni Bamanci ninnu de ye MONUSCO maaw ka nin pankuru in na bi nka ni Bamanci ninnu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye. Ɲɛselekɛnan tɔnba ONU maaw y'a yira k'a fɔ k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ nin ko in kan. Pakistanais 6, Rusi 1 ale ni Serbe 1 olu de bɔnɛn'u nin na nin pankuru in binnin fɛ. Wagati min na u tun bɛ yaala la nin yɔrɔ kofɔlen in sanfɛla la. Karidon Rwanda dugu kɔnɔna na maa ba caman olu de nana ni kana tasibila kɛ Angola ale guerre civile bannen na nin y'a san 20 ye. Angola jamana ɲɛmaa Joao Lourenço ale n'a muso tun bɛ nin kɛnɛ in sanfɛ fo ka taa se politikimaa caman wɛrɛw ma. Nin guerre civile in daminɛna Angola dugu kɔnɔna na san 1975 o min ye nin jamana in ka yɛrɛma hɔrɔnya san ye ani san 2000 ale ni 2 ni ɲɔgɔn cɛ. Sudan du Sud jamana ɲɛmaa minnu ti bɛn n'o de bɛ tali kɛ u ka jamana ɲɛmaa Salva Kiir ale n'u ka jamana ɲɛmaa dankan Riek Machar olu sɔnna ka finitigilaka dɔw fara ɲɔgɔn kan min bɛna kɛ sababu ye baarabolo min sigira sen kan san 2000 ale ni 18 na yaasa kɛlɛ min b'u ka jamana kɔnɔna na nin y'a san 5 ye o bɛ se ka ban cogoya min na u ka jamana ɲɛmaaw ka kow ɲɛnabɔli minisiri Barnaba Mariel Benjamin ale ye nin waleya in fɔ kosɛbɛ ni k'a yira k'a fɔ ko nin bɛna kɛ sababu ye yaasa gouvernement basigilen o bɛ se ka sigi Sudan du Sud jamana kɔnɔna na cogoya min na. Am senga na nga jamana kunnafoniyaw la farko ɲɛnajɛ ale binamu ka kunnafoni kuncɛ la championnat national Ligue 1 Orange o tako 18 hukumu kɔnɔna na Joliba AC ale ni Layes Bakarijan olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ 1-0 minnu baaraw kɛra sibiri tɛmɛnen avril kalo tile 2 san 2022 walasa se ka faamali jɔnjɔn sɔrɔ la Modibo Sissogo ale ni Kajatu Bagayogo an ka jɛ k'olu ka sɔrɔlenw lajɛ.
dɔgɔkun kelen sɛgɛn lafiyabɔ baaraw tɛmɛnen kɔ n'o yɛrɛ tali kɛ phase aller dolantanw kuncɛli ka sa phase retour dolantanw kɔni daminɛna an ka wano ka kɛnɛ kan n'o ye championnat national ligue 1 orange o yɛrɛ kun kana sa kun kelen do ka ɲɔgɔn sɔrɔ min boloda o kun bɛ tali kɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ n'o ye AS Bakarijan ale ni Joliba AC ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye jɔyɔrɔ filanan ye n'a ni ɲɔgɔn sɔrɔ ta an b'a ye k'a fɔ k'a nafa kun ka bon kosɛbɛ ka d'a kan maa min mana sebaga sɔrɔ o kun bɛ taga jɔyɔrɔ fɔlɔ minɛ classement ko ta fanfɛla la o la a dolantan nafa kun ka bon kosɛbɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ daminɛ an b'a ye k'a fɔ ko bagabagaliw bɛ bonya kosɛbɛ Joliba AC fanfɛla la u bɛ dolantan fanba kɛ domination na nka cɛlu sɔrɔ bɛ gɛlɛya u bolo AS Bakarijan fana bɛna bagabagali dɔw kɛ olu fana ka cɛlu yaralaw sen tɛ ja jɔ la a bɛna taa laban Joliba de ka sebaya kɔnɔ n'olu ma cɛlu kelen sɔrɔ ka don Abakari Jara senior fɛ dolantan bɛ kuncɛ n'o jaabi kelen ani kanangolo ka taa Joliba AC kanu na dolantan kuncɛlen an sera degeden karamɔgɔ ma u ye ɲɛfɔli kan ye en équipe nous avons le premier donc on est deuxième maintenant nous on voulait prendre leur place et Dieu merci avec les armes qu'on avait on sera capable de passer on a gagné il y a égalité de points au vu des délaverages ce qui fait qu'aujourd'hui le Joliba est leader du championnat. Donc maintenant Dabla il essaie de manquer de respect aux autres équipes puisqu'il reste encore 16 journées et aussi était bon ça veut dire qu'on a plein de donc je pense que c'est trop dit, c'est un peu arrogant. Je pense qu'il y a un au niveau là et je dirais bien le monde on va se battre dans ce cas il faut un championnat au décalage. Premier rôle jouer la première mérite à chaque fois. Voilà, nous on était inépuisibles. Voilà donc on m'a démérité frère, même aujourd'hui il faut voir, on a pris un but clair, un but qui a été bien fait, donc Manamarata là. Voilà, on a perdu les 3 points comme équipe Beba a perdu, comme Joliba aujourd'hui, au lieu de premier rôle là avec goal différentiel avec nous, mais ils ont perdu beaucoup de matchs. Voilà. Donc nous on ne va pas baisser le bras, il y a le championnat qui doit continuer. Voilà donc ni à la gagner match ni le flaquer qu'à défaiter qu'à 6 en Océan parce que le régime du Nord. Mais les équipes ils viennent armés, tous, voilà, c'est normal. Nous aussi, on n'a pas démérité, hein, voilà, parce que aujourd'hui, on est deuxième au même point. Donc, on ne baisse pas les bras, on mettra le championnat en offre. Nin jaabi bɛ kɛ sababu ye ka Joliba AC kɛ ka jɔyɔrɔ fɔlɔ minɛ wano ka kɛnɛ kɔnɔna na o wagati kelen a y'a minɛ maa min na n'o ye AS Bakarijan an bɛ se k'a fɔ ko sangada in na a gɛlɛyalen n'u ma dɔɔni. O kunnafoni de bɛ dan sigi an ka su in na kunnafoniw na an ka wuli ka jɔ n'an ka cɛsiri kunnafoni jɛlen minnu sɔrɔ ka di aw ma olu de tun ye ne an ce a ka don o don kan na a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ.